Segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli aventi sull'asse più caricato una massa effettiva superiore a quella indicata. Ko tamasiyɛn filɛ nin ye k'a bɛ mobili bali ka don mobili min n'u u pɔn donni ka girin ni mun yiralen filɛ nin ye o bɛ yɔrɔ de. Il segnale raffigurato può trovarsi prima di un ponte. Ko nin sɛnni filɛ nin ye k'i bɛ se ka sɔrɔ sanni ka se pɔn ma o bɛ yɔrɔ de. Barisa la i bɛ taa sɔrɔ pɔn dɔ sanfɛ donni mobili donnenba tɛ se k'a la sanfɛ pɔn bɛ kari o la sɛnni bɛ sɔrɔ sanni pɔn cɛ Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli aventi una massa effettiva per asse superiore a 2,5 tonnellate. Ko sɛnni filɛ nin ye k'a bɛ mobili bali ka tɛmɛ mobili min bɛ yen nɔ n'u donni bɛ pɔn sanfɛ n'o ka girin ni 2,5 tonne ye o bɛ yɔrɔ de. Il segnale raffigurato nei centri abitati vige dalle ore 8.00 alle ore 20.00. Ko nin tamasiyɛn filɛ nin na ɲɛmɔgɔ la k'a bɛ dugu kɔnɔ a bɛ tali kɛ 8 heures ka taa se 20 heures la o kɔfɛ mobili bɛ se ka tɛmɛ sanfɛ hali minnu pɔn ka girin ni fɛn ye o ye falso de. Il segnale raffigurato vieta il transito a tutti i veicoli con massa complessiva a pieno carico superiore a 2,5 tonnellate. Ko tamasiyɛn filɛ nin ye ka ɲɛmɔgɔ la k'a bɛ mobili bɛɛ bali ka tɛmɛ mobili min bɛ yen nɔ n'u donni ka girin donni b'u sanfɛ n'u ka girin ni tɔni 2 ani tila ye o ye falso ye a bɛ ka kuma pɔn de kan donni bɛ pɔn sanfɛ. Il segnale raffigurato obbliga i veicoli aventi massa per asse superiore a 2,5 tonnellate a procedere a passo d'uomo. Falsissimo. Procede passo Il d'uomo segnale così. raffigurato vieta il transito agli autocarri di massa complessiva superiore a quella indicata. Questi anni filɛ ka bɛ autocar ye mobili ye donta mobili ninnu mun donni ka girin donni b'u sanfɛ n'o ka girin ni min yiralen filɛ nin ye 2,5 tonnes la bi falso de a tɛ ka kuma donni de kan a bɛ ka kuma AC de kan falso. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito di autocarri aventi massa effettiva per asse di 2,5 tonnellate. Questi anni filɛ na ɲɛb'a la donta mobili dagalen don ka tɛmɛ donta mobili min bɛ n'u donni b'u AC sanfɛ o ye 2,5 tonnes ye i n'a fɔ mun filɛ tamasiyɛn na nin o bɛ yɔrɔ de n'a yɛlɛnna 2,5 tonnes sanfɛ a tɛ se ka tɛmɛ AC ye kɔni nka massa tɛ. Il segnale raffigurato fa riferimento alla massa effettiva sull'asse al momento del transito. Ko siyɛnni filɛ nin ye k'a bɛ tali kɛ donni min bɛ pɔn sanfɛ waati min na a bɛ ka tɛmɛ sira sanfɛ waati min na a bɛ ka tɛmɛ o bɛ yɔrɔ de. N'i ka mobili bɛ ka tɛmɛ sisan donni bɛ pɔn sanfɛ o waati la o bɛ kuma o de kan tɛ kuma waati wɛrɛ kan. Il segnale raffigurato vale solo per autoveicoli con ruote gemellate. Ko nin siyɛnni filɛ k'a bɛ tali kɛ mobili la dɔrɔn de mobili min bɛ n'olu ye pinɛ 2 ye falso de ruote gemellate i n'a fɔ ja filɛ pɔn in na cogo min na pinɛ 2 b'a la cogo min na o pinɛ 2 in ka pinɛ 2 nara ɲɔgɔn na o de ye ruote gemellate ni mobili pinɛ 2 bɛ pɔn kelen na dɔrɔn ka pinɛ 2 nara ɲɔgɔn na o bɛ f'o ma ko ruote gemellate falso.